Aw jobi war tigera san sababu kulela ko war ka daw tet pere te daw ma tet pere e de la ga mudu bo sirbe ababo ko ka war dia ade masiru ni bolu de bi jola ko ka war di ko pase ni war ma de ko parti te do ni la ay sa o ka parti ka chi bi be aw de an se ni dinga ngona nulila sola su te foi la ngo vai au te pana ani kunu ni bi kon de ki kunu ni bi te kile ya o kunu ni bi te kile amma fa benya na geleya bi me geleya inta chuko chuko ambe asimi go ambe sajo ko ambe jaw ko kaka fuli be an ndoko nindu me kabara sigira masafi ambe keleke kerepe kasolama fo yini malikula ibe pembe mena sisande aya asimigo l'homme intégral les patriotes les libérateurs ngaye nimbeme atititlela ni shite mindunde asimi min fi ay video ndi asimi mambe min fi yera wolo mo tay kubla ikamangoro wallahi utadeti wallahi tallahi aw kana ina makibaw fana ko te kuma no buse ka jamana jo general makiba san jule abe adesara ka boy o jigo ni ke walele ay mawula ko kule ni be mama nya be kule no ma kule be sa du so kasi be aya to ko kule ku be mi shi senno laje se zambe mi mena digo ka faranga anga faranga ko ka faranga ko ako minun kawe minun genga bawo karabe ko luye jamana ko be place ni ndela ka barka klima mifu mianga ifo ki wale nyimando laji keta ne afawe ngauka minambe dia kuju drone be kanga sam geleng de me gela ta chuko yero wala taw bla bubula taw bla e fanga min to e ko e kalutan in flow be kalutan duruma bi yere fagola ambu gambe jomla au zuna au ai ture komin katla mifo ibe sani ni ndogo ye ture nti yele no madeli ki yetele la chinkele ortem ka soare ture komin kat procure ibe sani ni ndogo ye abe foko che do de la kana ko ture kai baneni dabla jamana ngora ni jamana bi do wola ni hakili faralonga bi labo ka barka ture monenti mami apna imaji serai ibado musa gindu fana ingano ala kama ka barka musa gindu jamana imbe jo minu ta do awe takabui nentu mauli utuma pe ka ndo ni nunu magosa wi yere wolo utuma pe ka chi ka ben magoya ala economy magoya obse ko jiya ari oro na marni intemeton taru ka shezila nyasoro ni tubabu de be ube kanga kanta he yana ko baga mugoma baw ka barage ban ibete me furo do la presa iba boko furo tigi ni che i kontane mba pase furo nyena eta nyodu ita tigani ita malodu me iba ko kanyena barade bo se mugoma yana kwa ke mieto ya ka bota so razube ben tawfe yere wolo tawfe o ba fe ka kwa fanga chi ni yere wolo wulila babe jamana nyaka wallahi men kale alala nu wulila babe jamana nyaka parce mauta le mulu amba do kuta te fanga ko ye no ta to e fanga ko ne te tu go e utai fasukuti ni fune ni dama ni muso furule oluka faranyo ga kubu ga jamana sobe ni yara wolo tunde sama soro tuye mali gouvernement mimbe asimi nulu katanga ruba wallahi parce muna nuko kangaranga yere wolo de be wuli mais si ça yere wolo ide kerefe ako si ça comme ko nyandugu ya abna tiye président ni mabe kelela suri kasuke eka brembla ni yo bla e bado iti se kana brembla ni e brembla wallahi bisila wabe ku faraka yere wolo buladi anteso yere wolo wabe ka oni so rasu kundu yona hasimina ka compagnon yere wolo ko ku ya famu teso hasimi
yanu kana yere wolo be kere wa soro ale nunu ma fanga ta awa we ta yere wolo be bi jigiya be min ka fantaw ni dese bagato ani minu meka me sirigi ala ka barka do sege si babila sirigi be du sew de ta fantaw u te doro me dama kata defa pour ka dugugolo ka duma pour ka lafiya o de la ande Usman yel ko nunu be bu few yere wolo be se ka doro me di mama doro me bu bolo mama nu bu yere nyini na yere wolo be se ka doro me di bu bulama har ne ma ji mu ga sheji la ai tu ni nga me mu ko pase mbado ma chama ya nege ya me lu tai fotokodi yere wolo tai fotokodi bil ika foli bia mementa communication ika foli bia et puis organiser le coordination jamana région ite yere wolo do bika do akono ka don kwa mo ko seka ni nchi de groupe chama krera ibe war duma ne o tiki tara karim ga tombe mi karim to min gerera karim ani tu ebombo karim be bole gi bane di karim be gelea la ko bumi to min gerera salo be wemi to min gerera te wemi jamanai ni be mieto dugu nyina ni na bele dugu jamanai ni du ni masi yere la wallahi kala udi makosa mais comme asimi bana c'est un homme tranquille be ko kalama maka sayemse mo ko ka na ka faranya wonga mi audio ko bi sai tana yoro aw yemi e malion ya don saw o ya don maki babe kelefe general e bi mama babe jamana ngal la fia o to lu be minu be miskili ya le wo lu de fe wala kuma kelan kalanta nu ni kise tu ga jabala de jamana mo be sira o lu de mais minu musika jamana ci dongele o yulu la kerefe Sirif Usman madani Hyderabad santeni ba madani dengile nyari ulu denga jame ulu demi menye okato koda kale nyela basande tanai ni chokoro bai ni de bora ka bereta ka qur'ane bla ka kolosibla ka bla jamananye ka fangapi una na kubang kumaya lama boli gronado warde kadai no yabla ate kumano nuve pase uya duar tigala ngo ya ni sorazu kana diko na kadema te baloa awe nyina mingo mimbe maka almani atiri de diko memba fawya ba kalamani maka almani atiri de diko be sate sengaya nyela au te pen kalamari biso rasu te drome di la mari ministru ate ka ngabalo akadema te balola ay sandire min jo tamana ka drome mu kwambala au jo nga do man segana ni na kwa digo emi vore ya mango ya utara kama ko digo tu kwangwa ko menimbe tu kwa betani yoro juma fungo to ne chokoro ba betu ko funga do betani yoro amatami ngede ori kle mangambe ya digo we war tigala digo ninga dine nyama site ko war manda o dine nyama te mali gona na bora Sirif Usman na le kon tauba kai buerma ya dama o tino digo nyana ne ma dine nyama ko war dira makaya bala ibu akat lila ai war dine nyama tlabe ambo kalama bubu ye war dine nyama chamama ambo fana kalama joyi ba dala abe baga digo yo ko digo ba ta fo digo te frama chika ndu tange maresha general ate frama chika ate bo ate jamana nyakami awde ko awise ay tanai ka frame se mo ga ndu buru awkana ka fromare kere ya ai digo sentala a sentala dola magasa sentala ko bedara ni jenga ya slamete kafrido digo bolisona do warde kadai atabe fanga bela ababe kanifana dia ngwala ka chiende me digo be kuma biya ko jamana be chuguri digo de malo gele digo de sugaro gele ala ka chiende me wallahi ni asimina ka mo tunde ne tunde ni transition ne afo nya fo beni na en sutrama ya ngo au ka transition ne sentala binda kala membe hasimi fe parce que lui t'a crié. Femme me fera pécalo. Comme on a mis le caquero ya. Mais nous le gouvernement na MCM ko segi mi be gouvernement na. Kuye munge ya lubuye. Baby tani mi na ga bli pochila.
bɛɛ bɛ kan ka tɔlɔ komi badɛgɛni bɛɛ ka V8 b'a bolo aw tun kan ka don babini de kɔnɔ pour k'a yira maaw la k'aw mana fɛn ko kama bɛɛ de y'o yira fasodenw na aw ta aw b'a minɛ aw b'a bila aw kurantigɛ bɛ ɲini k'an fa aw ma kunnen don malo yɛlɛla aw ma kuma sukaro yɛlɛ aw ma kuma hali a dɛsɛ aw ma kuma bi aw de bɛna aw jɔ an ɲɛkɔrɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka transition soutenir k'aw soutenir yan a kuma ye nin de ye o k'aw soutenir yan an bɛ Asimi kɔ ka ban o k'aw de soutenir yan aw ye M5 ninnu wa M5 dɔ in tɛ dɛ M5 min bɛ yen sisan minnu da bɛ tulu la Choguel n'a ka mɔgɔw n'u kumana yɔrɔ wa a ye fara an kan an bɛ fara an faralen don Asimi kan hali bi o n'u ye min kɛ an b'a fɔ a ma ɲɛ mɛ an ta f'u ka taa dɛ ayi u ka to yen n'u ye min kɛ an b'a fɔ a ma ɲɛ nin ka ɲi k'a barika Sadio ani Asimi ala ka gouvernement an ye dɔrɔn y'an ɲɛ la an tun b'a ye filimuw de la u taara dɔrɔn yira n na olu la dɔrɔn u taara san Turki a ma ban a tɔ bɛ kɔfɛ Sadio ministre de la défense ta n'a ye an bɛ sɔrɔdasi ko de la o daminɛna kabini bi ma se kabini ala k'an na an bɛ sɔrɔdasi soutenir parti politique ya Modibo Sidibe capitaine de kuma ka ca i ye fɛn bɛɛ a ye na fara an kan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan an yɛrɛ tun ka nana ko Choguel nana ko yɛlɛma bɛ kɛ yɛlɛma foyi tɛ kɛ yɛlɛma masa ye Asimi de a n'a ka colonel naani Choguel kɔni bɛ yen dɔrɔn place in ka di a bɛ yen a tɛ se ka yɛlɛma foyi kɛ awa M5 mɔgɔw tɛ se ka yɛlɛma foyi kɛ walahi u tɛ se walahi u tɛ se ko in bɛɛ bɛ sɔrɔdasi ninnu de bolo ni Asimi sɔnna hali sini ko gouvernement ka ci a bɛ ci Choguel nana mais non je suis venu an bɛna yɛlɛma kɛ a ye dugawu k'an ye n ko dugawu ni dugawu ko don i bɛ k'a bɛ taa aw b'an bila an ka lafiya de courant bɛ tigɛ ji bɛ tigɛ fɛn bɛɛ bɛ tigɛ aw sigilen bɛ aw ka hɛrɛ la aw ko tugu kan k'aw soutenir an b'aw soutenir nkalon kan ni ala tun ma Asimi d'an ma nin sɔrɔdasi ninnu mɔnɛ tun b'anw faga jamana in kɔnɔ président a fɔra ne ka don M5 la n ko ni n donna la tasuma ka bɔ mɔgɔ mɛnɛ na parce que ne b'a dɔn a laban ye nkalon de ye quoi waliden minnu sara u tɔgɔ bɛ fɔ la Nasser ninnu minnu sara misiri kɔnɔ minnu sara Diko ka da la u tɔgɔ bɛ fɔ la jugement kɛra fɛn duuru somɔgɔw ma n b'a fɛ k'i ɲininka kɛ bon maa de sara pour révolution in ka kɛ ɲinan kɛra olu kɔ n'u wulila dɔrɔn u bɛ taa Diko sɔrɔ misiri kɔnɔ k'a gosi n'u wulila dɔrɔn Makasa ninnu an y'aw faamu a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan yɛrɛwolo a y'a ci n'aw ma ninnu to yen wala u b'a ka fanga dafiri ni ninnu tun bɛ fanga dafiri u bɛ an bɛ se nin yɔrɔ la tuma min maa si tɛ yen ninnu bɛ yen aw bɛɛ bɛ taa fana u bɛ yen a barika yɛrɛwolo Bill ka foli bɛ yan Madame Keita ale cɛ de y'a bila ko faso ko don RR ka d'a ye k'a ka taa Madame Keita Kadija secrétaire général des femmes aw ɲɛ bɛ minnu na Cheick Babi Badabada Sidiki l'homme intègre digne honnête patriote aw ɲɛ bɛ Cheick Babi ani le commandant Ben Jara ani Mementa ani Bin ninnu ani Papis aw ɲɛ bɛ olu de la olu tɛ yɛrɛwolo ye koyi yɛrɛwolo bɛɛ t'u ye dɛ maaw bɛ taa maaw bɛ yɛrɛwolo kɔnɔ n'a fɔra aw ye aw b'aw kunkolo ci koko la walahi maa dogolen caman de ko a b'a kɔnɔ u t'a fɛ u ka nɔ parce que c'est un combat noble fɛn bɛɛ bɛ fɔ jamana in na a bɛɛ miɲɛtɔ kan de a t'a bɛɛ kalo procureur Touré tɛ kan ka baara kɛ a bɛ san ni nin tɔgɔ in k'a fɔ don dɔ la Touré nana Mali kɔnɔ a ye ko dɔ kɛ jamana in aw nana aw ye mun de k'anw ye sisan an b'a fɛ k'o de ɲini ni kumana ayi aw kana na sɔrɔdasiw ni gouvernement bɔ ɲɔgɔn na sabula ni Choguel tɛ hali ni o tuma Choguel tun tɛ jamana tun tɛ marché yan nin ye nkalon de ye quoi jamana in tɛ maa wɛrɛ bolo dɛ a bɛ colonel 5 in de bolo min ka d'u ye o de bɛ kɛ sinon a tɔ bɛɛ ye kalo kuma ye walahi taalahi walahi a nalen a ye baara daminɛ yan n k'a taara de k'u ka baara d'a ma dɔw b'a jira kotigi bɛ yen ale bɛ yen dɔrɔn a n'a ka dorokiba bɛ ka ŋ'i munumunu a ka banfulaba in b'a kun na wala a bɛ mɔgɔw reçoit ni mɔgɔw nana a b'u reçoit k'a kɛ komi a bɛ yen an b'a dɔn ale tɛ o wala n'i y'a dan ne ma sini n bɛ M5 min filɛ gouvernement n b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen u si ma foyi kabini u donna o ma po papa k'a ta ko nin la o ka taa n balimamuso min b'a la n'a bɛ musow kunna o n balimamuso don
o t'a la dɛ ni bubula bɛ frappe kan an b'a frappe min bɛ musow ka fɛn kunna k'a tɔgɔ de funɛ o don na n tulo b'a la télé la ko le libérateur Assimi nin kuma in nin faamuna Assimi nana sɔrɔ Mali bɛ yen Assimi bɛ taa ka sɔrɔ Mali fana bɛ yen hali ni nin kuma ninnu ye i b'a dɔn kɔni kuma dama ka kuma de don quoi voilà an tɛ juru la dɛ Assimi bɛ nana sɔrɔ Mali bɛ yen Assimi bɛ taa ka Mali to yan voilà n'i ko patriote an bɛ sɔn mais le libérateur a y'an libéré k'a bɔ jɔn bolo jɔn hali ni nin kuma ninnu c'est-à-dire tuma dɔ la n'i sigilen don ou bien i bɛ fɛn kan mɛn fɔ n b'a mankan mɛn k'a bɛ na ni kɔgɔji o don na a tun bɛ fɛn na a tɔgɔ radio tɔgɔ renouveau non ma se ka émission na n ye mɔgɔ 2 wele n da ka wuli n y'u wele nka e fɔ n b'a ka kuma o la k'an tɛ se ka fɔ n b'a la o ye radio datugu parce que a bɛ kuma dɔw fɔ i yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a bɛ kan ka kuma min fɔ ko nin ka d'a ni ye de a b'a fɔ la quoi e ma na aw ma na ni engrais aw ma na ni courant ye k'a d'aw ma e b'i jɔ kɛ ni kɔgɔji bɛ na e b'o kɔgɔji sama ka bɔ min o dɔrɔn ma e b'e bolo wa n dɔgɔnin ɲuman don mais tuma dɔ la a bɛ ko dɔw fɔ a ka bon hakili ma quoi a y'a ko kuma kɛ aw ka wari minɛ k'a bila aw poche la a y'a kɛ ala kama aw k'an to yen a delila k'a fɔ fana n y'a mɛn émission dɔ la ko non k'ale bɛ min ta CNT la ko ka ca n'a ka ale tun bɛ min ta ka to baara min na ko ka ca n'a ka CNT ko mun na min ba CNT ta maaw bɛ CNT kɔnɔ olu tɛ kan ka wari in ta o b'u sara de ta la olu tɛ kan ka 1,500,000 in ta e bɛ kan k'a ta c'est-à-dire tuma dɔw bɛ kuma dɔw fɔ a ka bon hakili ma e bɛ min ta o ka ca o ta dɔrɔn faso ko don i ka baara kɛ jamana ye komi bɛn b'a kɛla cogo min an tɛ se ka makun ninnu kan quoi non an tɛ se ne b'a lamɛn tuma dɔ la dɔrɔn pour ka hakili n k'a lajɛ a bɛ na min fɔ quoi walahi bon o de la Assimi tɛ ninnu si lamɛn Assimi bɛ kuma fɔ a ye a b'i lamɛn a ta fɔ hun a ta fɔ han parce que a b'a dɔn Mali ko ye min ye a b'a dɔn maa caman bɛ CNT kɔnɔ n den bɛ yen docteur Amadou ouais lui il est bien k'ale ka kuma caman ye ale t'a fɔ n bɛ na ni kɔgɔji ye dɛ n bɛ neige jigin ale bɛ na ni dalu de voilà économie nin de bɛ yen nin ye majɛ ye nin ye bɛ i bɛ se ka fɔ n b'a lamɛn fo k'a ka émission ban a t'a fɔ fɛn kelen ma k'a fɔ ko gouvernement ye nin kɛ k'a ma ɲɛ a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi hali o yɔrɔ la Masi b'a fɔ la ko carte d'identité ko non ko dɔw de kelen bɛ kɔ bɛɛ b'a dɔn ko bi saba pa carte d'identité ko la carte d'identité 2,000 ministre min kan ka gosi o yɛrɛ bɛ n'i jɔ ko carte d'identité 300 hali sini ma u bɛ carte d'identité ɲini na u bɛ wuli kabini 4 heures u m'a sɔrɔ an ka bɔ nin kɔnɔ quoi n'i ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a dɛmɛ tiɲɛ kan n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a dɛmɛ tiɲɛ kan n'aw bɛ ne ka kojugu dɔn ko n ye wari ta banque la n'aw bɛ n ka kojugu dɔn ko n taara faama fɛ yen ou bien n'aw bɛ n ka kojugu dɔn ko n taara aw fɛ yen an n'aw min ye marche kɛ k'aw ka fɛn di yan n'aw ye n sutura Ala kana aw sutura voilà aw kɔni bɛ se k'a fɔ bugula da ka ca a bɛ taa mais a ko ne ma ayi kabini Assimi nana ne ma ye ɲɛ la n b'a ye télé de la mais n b'a dɔn ko jamanaden ɲuman don voilà Assimi sɔrɔdasiw aw ni yɛrɛ wolo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo aw kana mɔgɔ caman lamɛn dɛ n'aw y'a lamɛn aw bɛ taa fili kɔnɔ walahi ni min man ɲi a y'a to k'a fɔ aw ye fɛn min tɛ jalaki o y'a b'a de a y'a to aw ka jalaki dɛ fɛn min tɛ jalaki o y'a b'a de a bɛɛ dabalen tɛ maa si la minnu b'a fɔ a y'a kɛ tan n'aw y'a kɛ tan aw y'a kɛ tan olu de t'aw jugu ye dɛ o y'aw ni de mais minnu b'a fɔ a bɛɛ ka ɲi ayi sinon hali o don magistrat ka fɛn na yan a y'a fɔ PCFM fana la fɔnba kelen ko non ko olu tɛna jɛni de n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ bɛɛ de mais a y'a voté o a tila ka na ka kuma in fɛn kɛ o don na ma se ka émission la ko non ko ni magistrat ma ta ko jamana bɛ ci tuma dɔ la a ka bon hakili ma quoi tuma dɔ la a ka bon hakili ma n b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn wagati kɔni président a sera dɛ voilà k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn yɛrɛwolo n b'aw fo ne tɛ yɛrɛwolo la mais n b'u kɛrɛfɛ ni maa min ko i bɛ busan fiyɛ o kan ne yɛrɛ bɛ yan fɔlɔ ne la yanni i ka s'o ma ne ta tɛ komi buwa ta dɛ ne tɛ n yɛrɛ fa maa si ye mais yɛrɛwolo kɔni tiɲɛ la ɲɛ b'u la n y'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛnsɛn k'a mugumugu n y'a dɔn k'u ta ye tiɲɛ de
wallahi u ta tɛ Asimi ko ye u ta ye faso ko de awa maa maa y'i jɔ ko Mali ko u b'a kɔfɛ tuma dɔ la gouvernement mɔgɔw dɔ i b'u mankan mɛn n balimamuso Funɛ n dɔgɔnin yɛrɛ yɛrɛ don n balimamuso don olu na n tulo b'a la dɔrɔn ko le libérateur ko le libérateur o tuma an tun bɛ bolo la dɛ komi remaniement bɛ kɛ nin bɛɛ pour ale fana ka to ye quoi président fɛn in ka di de koyi a ka di koyi monsieur Keita i ka foli bɛ yan. La patrie ou la mort nous vaincrons jusqu'à la victoire finale. Monsieur Keita, sur l'écoute. Merci mon très cher ami. An bɛ sa ni tiɲɛ kan. I ye denkɛni ye président ka se ka tiɲɛ fɔ. A natalen don. Nata bɔrɔ tɛ ne la. An ka présidente ɲuman n b'i fo pareil. Madame Sako, i ka foli bɛ yan. Nasira Traoré k'a daminɛ kunun k'a laban. An b'an ta fɔ dɛ. Fɛn fɛn bɛ Faransi aw ni faso jɔ. Cɛ in tɔgɔ de min bɛ to k'a fɔ ko urgent. Seku Tunkara i ka foli bɛ yan. Jo Bala i ka foli bɛ yan. Ale de ko Bula ka général y'ale a n'a ka tamajan n y'a ye k'a diyara n ye k'a barika. K'u bɛɛ fo ka bɛɛ don kira mantonya la. Faransi maa kelen tɛ yen ko ne delila k'a wele don kelen ko a ye nin ci ma o mɔgɔ tɛ yɔrɔ jamana la a tɛ Amérique kabini Ala kan da ma maa wele a ye nin di yan ne mago bɛ n na a ma kɛ ni n y'a kɛ maa min a ka bɔ k'a bila réseau kan n'a ma kɛ n m'a yafa a ye mais k'a fɔ bonya ma bonya kɛra n ka téléphone dɔ ye Nasira ani Dani ka tɔn u ye 25 ci ka na di yan n m'a demandé mais ne de ma maa wele a ye nin kɛ n ye parce que alhamdulillah n tɛ fantanw ma dɛ. Faamaw pour k'a mɛn ko sogo bɛ bubulakan n'a la sukaro b'a ka mɔni na n tɛ fantanw ma dɛ faamaw Mali faamaw a f'u ye ko sogo bɛ bubulakan n'a la sukaro b'a la fana ko bubula bɛ da sumaya fana kɔrɔ alhamdulillah n fa barika maa tɛ dɛ n fa an tɛ se ka nata an bɛ kɛlɛ la an b'a kɛla fantanw ka lafiya de n'an b'a kɛla an ka fɛn sɔrɔ Ala i tulo b'an na i kana d'an ma an y'a sɔrɔ an y'an b'a la de a tɛ fɔ an ma ko kunu sama ka fɔ an ma zonzan ayi an tɛ kɛ jigitigɛ masa ye n bɔra yɔrɔ n bɛ kunbɛn comme un héros n bɔra yɔrɔ n bɛ kunbɛn comme un héros k'a barika professeur Lamini ale de ɲɛ opéré a ye min kɛ k'a ni ce. I ye maa maa ye k'a natara hadamaden na a bɛ sa dɔnya la Bukajige i ka foli bɛ yan Bayisajige i ka foli bɛ yan n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn n kɔrɔkɛw don ninnu bɛɛ tun b'an fa fɛ yen k'aw fo wagati sera professeur Bala PDG Lansana Traoré a barika a bonya la ni n ko bonya n bɛ yan san 20 ni san 30 a dafara novembre tɛmɛnen Bugula bɛ yan san 30 n bɛ yan n ma neni n ma dɔgɔya dɔrɔmɛ tɛ di ne ma a la san 30 n bɛ yan 20 ma deli ka di ne ma ko Bugula nin minɛ mais fɛn n ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n'i ye tɔgɔ sɔrɔ a banna n y'o sɔrɔ yan a barika Lansana Traoré ni miliyari dira i b'o dun hakili b'a ɲini bolo b'a baara mais da dɛsɛra min na président ka so kɛ o ye barika de da tɛ se ka barika don sinon a b'a bɛɛ don hakili to bɛ nin kan salalamano la patrie ou la mort président ne tɛ réseau kan n'a ka di o ka fɛn bɛɛ fɔ o y'u kungo de mais nin tiɲɛ an bɛ nin fɔ ni ala sera ma a ye layidu ta nin ye faama ka dɔrɔmɛ n'an b'a minɛ ala an ni minɛ parti politique ka wari ni n b'a minɛ ala ni minɛ n y'a ɲini fɛ min ye n da ni bɛ n faga yɛrɛwolo vivre yɛrɛwolo la patrie ou la mort nous vaincrons monsieur Keita i ka foli bɛ yan hakili to bɛ nin kan président k'i yɛrɛ fo i ka layidutigiya n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya la foli don Baradox professeur baara ɲɛna